An lamɛnbaaw ani an filɛba cɛ ana muso Segu dugu ani a Tɛnkudugu n'a Bolomada dugu k'aw bɛɛ lajɛlen fo min ye lycée Cabral baarakɛlaw ye k'a daminɛ proviseur ye ka taa se ekɔlidenw ma ani ekɔli karamɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma Segukaw fɛ yen an bɛ Segu bɛɛ lajɛlen fo Segu cɛ n'a muso Ngarakaw k'olu fana fo min ye kɔnɔdiminikaw ye ka foli ta ka ɲɛsin olu ma Falaye e ti Segu dɔn kosɛbɛ dɛ o de ye tiɲɛ ye i kɔni ye Sizana Ngara ko mɛn a y'o ko mɛn Ablaye Jabate ayiwa sɔgɔmada in na an da bɛna don kuma min na kosɛbɛ o ye tajiko kuma ye jamana kɔnɔna lakana wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ Mohamed Makiba ye laseli min kɛ président fɛ yen kunkurunin dɔ sɔrɔla o la farikolo ɲɛnajɛ Falaye a ko siyɛkili saba sira a bɛ n'a fɔ a daminɛna dɛ bavi ye nɔrɔbilali suba yaalaw ni suba wuluw ni ɲɔgɔn ɲiniw a daminɛna sabula kunungo bavi ka secrétaire général n'o tun ko ka maaw wele ko ka taa lajɛ kɛ Falaye u y'ale wele k'a ɲininka a dalakan na n'o ye Sidibeka ye Magasa ye n'ala sɔnna ma an n'an da don o la a ko yɛrɛ bɛ cogo di nin waati in na maaw ka se k'a faamuya ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn aw bisimila anw ka kunnafoni kɛnɛ ka jaba k'an b'a fo ko a Sidibe ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen min ye Sanba Bagayogo ye ale ye ekɔli karamɔgɔ ye Segu an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn Falaye maa minnu sɔgɔlen don an na Kayikaw fɛ yen Kayiba Jabate k'olu fana fo Narakaw Girinkumekaw ka taa se Sandare Teringa Marina ale ni aw ka dugu in tɔgɔ ye di Falaye e tun bɛ dugu min na sa a bɛ to ka bɔ ne kɔnɔ kuma caman yɛlɛmani n terikɛ de bɛ ale ye polisi de ye Falaye bɛ k'i kunkolo maanabɔ dɛ o tuma yɛlɛmani mun bɛ yɛlɛmani foyi tɛ yen komi bɛ k'i kunkolo firifiri kana n ja tigɛ dɛ n ka maa bɛ polisiya la ye nin y'an don k'an ye sɔgɔmada in na Falaye bamananw ko ko don bɛ ngana si man ca nka nganatigiya ka fisa ni nganantanya ye i b'a mɛn naloma de da ko jamanakuntigi ti ko caman kalama Falaye ale tulo bɛ min mɛn i kana i tulo kana o mɛn dɛ sɔgɔmada in na an bɛna na kuma maa min kan a y'a se kɛ min kun se b'a ye faso la a y'o kɛ Falaye politigi ale de ye ko ye ko min bi don a la nka i tɛ min jateminɛ o bɛ taa bɔ a la politigi ale de ye ko ye ko min na aw bɛ jɛ k'a sigi nka aw yɛrɛ t'a dɔn a bɛ taa fori min ka Falaye politigi ale de ye ko ye ko min n'a faamu cogo ma ɲɛ aw minnu yɛrɛ y'a sigi a bɛ tila ka aw bɛɛ lajɛlen dun sɔgɔmada in na an bɛna an da maga belebele dɔ la nka a bɛ kiyama Falaye Ibrahim Boubacar Keita Elhaji Ibrahim Boubacar Keita Falaye tasibila don bi janvier kalo tile 16 o ye a ka soma yɛlɛmani san 4 ye Ibrahim Boubacar Keita ye jɔn ye Falaye min ye Laji Burama ye Sɛbɛnnikɔrɔ Burama n'an kun b'a wele ten Burama a bangena Kucalakaw fɛ yen min ye janvier kalo tile 29 san 1945 san a ba o ye Bakoniba Tarawele ye o ye Gwado muso ye Falaye min ye a ka cɛkɔrɔba ye o kun ye faso ka cakɛla ye o tɔgɔ ye ko Boubacar Keita i bɛ ka n'a ɲɔgɔnko caman u ye kalan kɛ anw fɛ yan Falaye ma hakili kun man di a ye fiyewu lycée Terrason de Fougère n'o tɔgɔ da no Askia la bi a kɛra o ŋanaminɛŋanaw dɔ ye Falaye Faransi taga Ala y'o nɔgɔya a ma maliden minnu bɛ taa kalan na kɔ kan n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka jɛkuluw sigi ka wulikajɔw kɛ Musa bɛ se ka bin cogo min a kɛra o cɛbalen dɔ ye Falaye Ibrahim Boubacar Keita maa min don i bɛ se ka fɛn bɛɛ fɔ a ma ko funisire tɛ Falaye
n'a y'i sɔn i yɛrɛ bɛ sɔn ka ɲininkali kɛ n'i kelen da don maa min don dusukun k'a mara a kɔnɔ o maa cɛ maa min don fala ye aw bɛ jɛ min kan a b'a bɔ a sira fɛ nka bamananw ni donsow ko a ta kɛra siyɔrɔ ni mɔnɛ ye fala ye kunna siniko n tulo bɛ Asimina a bɛ k'a fɔ ko ni maaninfin i bɛ denmisɛnnin na waati min i bɛ se ka min kɛ fala ye ka n'o bila sini na i bɛ ka nbulanbulanin 12 kuma min fala ye n'a tun ye fanga sɔrɔ hakilina caman tun b'a la o tun bɛ se ka ɲɛ nka kɔrɔ nana kɛ k'o nana caya fala ye i ma Saka Zulu ka kuma mɛn ko n'i ye den sɔrɔ k'i fanga bɛ dɔgɔya a b'i sen siri k'i bolo siri k'i ɲɛ siri k'i da siri Ibrahim Boubacar Keita fala ye waati min na wulikajɔbaw kɛra an ka jamana kɔnɔ yan i bɛ ka a ka fanga o nana bin utukalo ale tile 18 fanga binnen san 2020 san fala ye o y'a sɔrɔ Burama fari man di a la min ye bana ye a ye taako caman kɛ arabuw fɛ yen taa ni ka segin caman a yɛrɛ nani sɛmɔ politiki ko ni ko bɛɛ lajɛlen na kalo 17 fanga binnen kɔfɛ fala ye Ibrahim Boubacar Keita a soma yɛlɛma la maa minnu ka surun an na u ye min fɔ an ye fɛn minnu tun bɛ yen n'i bɛ ka yɛrɛ dɔnnen don n'o ye kosɛbɛ n'o ye livre kalan ye k'i mago don a yɛrɛ la ka to ka i yɛrɛ bila labɛn sawuraw la fala ye ko nin bɛɛ kun nɛgɛ bɔra i bɛ k'a la a kun tɛ fɛ fura yɛrɛ ka d'a ma tuguni a kun tɛ fɛ maa si ka gɛrɛ a la a yɛrɛ kun ye ko bɛɛ lajɛlen to yen pewu k'i wakili don Jabaru Masala fala ye an dabama ka waati sera min ye IBK ye janvier kalo ale tile 16 n'o san 4 ye bi ye san 2022 Bamakɔ yan a ka du kɔnɔ ala y'a ka kalifa minɛ la k'a si to san 76 la janaja o sigira min ye bazi kɔnɔna na tasibila kɛra ye i n'a fɔ a bɛ kɛ jamanakuntigi tɔw ye cogo min ani maaba minnu b'an ka jamana kɔnɔ furancɛla fanga maa minnu tun bɛ a don fala ye janvier kalo tile 21 olu bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ ka taa baara in kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaba fɛn b'an ka jamana kɔnɔ min ye an ka jamana bɛrɛbɛrɛlitɔ ɲɛmaw ye finitigi ɲɛmaw u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ ka tasibila kɛ i bɛ k'a ye sukan seli bannen kɔfɛ Ibrahim Boubacar Keita taara ka taa a ka so a yɛrɛ ka laɲini na a ka dayɔrɔ laban o bɛ a ka du kɔnɔna na sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen k'a ta o don na fo bi fala ye maaw ye ɲininkali kɛ IBK bana y'a sɛgɛn waleya caman y'a sɔrɔ makun o kɛra ta ye wulikajɔw ale ni cɛsiriw olu minnu tun bɛ ka kɛ waasa ka se ka a da don ko la a ma sɔn fiyewu fo ka taa se a ka fatuli ma fala ye IBK fanga n'u nana n'a binni ye san 2013 san a nana ye k'a fɔ ko fanga kɔni baara minnu tun bɛ a bolo olu tun tɛ ka ɲɛ sɔrɔ sira caman fɛ min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na bamancɔrin jugawale kɛbaw olu kun ta kɛra min ye don o don yɔrɔ dɔ bɛ jeni yugo don dugu dɔ bɛ jeni don o don tasuma bɛ don yɔrɔ dɔ la o nana fara mun ka politiki kɛlɛ o kɔlɔlɔ wulila cogo di marisi ni avril kalo san 2020 maaw wulila k'u jɔ ko cour constitutionnelle jaabi bɔ ka kɛ ni wasaden kalata ye k'u ma jɛ ni o ye fala ye o nana fara mun kan dunko juguya ni yuruguyurugu k'o ɲɔ ɲɛ kosɛbɛ min ye maaninfinw ye u ɲɛ tana kɛra fɛn faso ta ye o bɛɛ lajɛlen nana wolo mun na M5 RFP ale nani coko juin kalo tile 5 san 2020 san bɛɛ lajɛlen maa kumunenw maa minnu bɛ yen ni olu kɔni kun tɛ fɛ fiyewu Ibrahim Boubacar Keita ka fara ɲɔgɔn ka se ka ɲɛ sɔrɔ ko la olu bɛɛ lajɛlen ni Imam Mahmud Diko nana fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen ye k'o tɔgɔ da ko M5 RFP k'o sigi sen kan u y'u to o la sa kalo 4 kɔfɛ sɔrɔdasiw nana fanga ta utukalo tile 18 san 2020 kabi sɔgɔmada joona fɛ minisiri fɔlɔw minɛni daminɛna ka taa n'olu ye Kati wolomasiri tabaw ka dagabatigiw olu fana minɛna tileganfɛla la sa a yera k'a fɔ jɛkulu dɔw y'u sɛnsɛn sɔrɔdasi ɲɛmaw la ka taa se Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ ka denbaya la k'a fɔ a ye k'u na taa ka lakana la sabati fa wɛrɛ fɛ min ye a ka premier ministre Bubu Sise o y'a sɔrɔ o b'a ka du kɔnɔna na ye fala ye nɛgɛ kanɲɛ 18 waati IBK kɔni a kuma minɛni kuma fɔra sabula maa caman y'a ye sɛbɛnnikɔrɔ dangu ninnu na ye min ye kalo tile 18 ka taa sa tile 19 ma IBK y'a jira ko ale ye walan sɛmɛ min ye wasabulon ye o cira ka taa fara gouvernement kan o cira
wa min ye jamana jɔyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen n'o tun bɛ yen n'o ye nduloma ye a y'olu bɛɛ lajɛlen kuma fɔ o la sa o nɔgɔnin fɛ a yira sa k'a fɔ maa minnu ye fanga jaso kɛ fala ye n'olu ka ɲɛmaaya bɛ kolonɛli Asimi bolo olu ye fanga ta CEDEAO nana ka na k'a kantigɛda yira olu la wulikajɔ ni cɛsiriw olu wolola min na jamanadenw b'o dɔn bi bɛ ka binnen kɔfɛ maa bɛ se ka mun jateminɛ maa bɛ se ka mun fɔ mun sera ka sigi sen kan baara jumɛn ni baara jumɛnw bɛ yen kɔsa in na min ye Asimi ye a y'i da don o la ko an ka sinsin mun kan an ka tabiyaw an ka taabolow an ka maanifinya kɛcogo k'an ka kalanw falen adamadenya bɛna sigi sira minnu kan k'olu ɲini sirabaw ka se ka jɔ kuranko ka sigi sen kelen kan jamanakuntigi ko baara min bɛ sen na a ma nɔgɔn nka don o don dɔɔnin na kɛ a la min ye ten a k'o tɛ yen koyi k'an k'an kɔlɔsi an filɛ waleya min na nin waati in na Asimi ko min ye bamajɔlen jugu walekɛbaw ye u ka wulikajɔ ye kelen ye siran ka don an kunkolo la sigana ka don an kunkolo la bɔlɔlɔ siraw k'olu minɛ k'olu k'u ta ye ka sigana don maaninfinw kunkolo la président ko foyi tɛ nin ban ni kɛlɛ tɛ ani wulikajɔ o la sa ko denmisɛnw olu minnu ye siniɲɛsigi ye fɛɛrɛ ni dabalina sigi sen kan olu bɛ se ka falen cogo min miirina min bɛ sigi o la kalan taabolo min b'an ka jamana kɔnɔ k'o falen a ko min ye révolution française ye o kalan o kɛkun tɛ anw fɛ yan an k'an yɛrɛ ka jamana dɔn monument ba minnu bɛ yen n'olu kun sigilen don kulubakaw fɛ yen marabaajugu tun ye an binni min kɛ ka taa k'u kunkolo min to o y'olu bɔ yen an yɛrɛ ka maabaw Samori Turew babɛnbaw cɛbaw ka taa se min ye kɛlɛkɛcɛw ma ale yɛrɛ ni jamanakuntigi kɔrɔw k'olu bɛ yen maaw b'u yɛrɛ don o la Asimi ko nin si tɛ labɔli kɛ koyi fo an ka wuli k'an jɔ k'an cɛsiri an ka jamana an k'a dɔn k'a fɔ an ta don an ka kanw an k'olu don ba la an ka taabolo an k'olu don ba la an ka kalan tacogo k'o falen yaasa jamana bɛ se ka lafiya cogo min olu kɔni bɛ bi min na u se ye min ye olu b'o kɛ fo ka taa se a dan na jamana ko sariya jamana ko bɛɛ ka kɛɲɛ kɛnɛya ko ta nasira fana fɛ a ko dɔgɔtɔrɔsow bɛ ka jɔ baara minnu bɛ sen na olu lawulilen don yaasa u ka se ka teliya maaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min Asimi kɔni ko bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ ko bi bɛ yen sini bɛ yen sinikɛnɛ bɛ yen n'i ye min k'i faso ye i bɛ sara n'o de ye o de bɛ fara i tɔgɔ ni jamu kan Ibrahim Boubacar Keita ala k'a dayɔrɔ sumaya. Bala ye kunungo an ye diinɛtigiw ka kuma fɔ ka kɛ ni o laseli ye Mohamed Makiba n'ale kumana au conseil islamique tɔgɔ la an ye kungurunin dɔ sɔrɔ a ka laseli la an ka jɛ an ka o lamɛn. Nin waati in na diinɛ burujali jamana kɔnɔ a fanga bonyana parce que mɔgɔw bi terrorisme égal l'islam ti tiɲɛ mɔgɔ caman bi jamana kɔnɔ u y'olu bolo ka tɔgɔ sɔrɔ ka manja sɔrɔ bi i k'i attaquer silamɛya la o ɲɔ ɲɛnen do bi kosɛbɛ jamana kɔnɔ a caman b'a kɛ i n'a fɔ olu ye transition dɛmɛbaaw de ye donc n'u y'a kɛ olu ye intouchable ye président an b'u dɔn wallahi anw b'a dɔn aw tɛ maa bila ka silamɛya dɔgɔya aw tɛ maa si bila ka mɔgɔ dɔ buruja an b'an yɛrɛ kalama o de la an ma sɔn ka an bɛ k'a kow dilan ni hakili ye mais a ɲɔ bɛ ka ɲɛ jamana kɔnɔ a ka d'an ye jamana fanga a ka jɔ a jɔyɔrɔ dɔ la parce que jamana ye diinɛ jamana de ye n'i y'a ye an b'u wele ka na yan e bɛ bonya min kɛ diinɛmɔgɔw ye i bɛ min kɛ silamɛya ye i bɛ min kɛ kerecɛnw ye kɔrɔ jamana ye diinɛmɔgɔ de ye ani diinɛ wɛrɛ minnu bɛ yen anw tɛ maa ka diinɛ nɛni an tɛ maa ka ala dɔgɔya mais ala bi nɛni bi Mali kɔnɔ kuranɛ bi nɛni ka se d'a kan Mali kɔnɔ kira Muhamadu tɔgɔ de la anw bi yan bi bonya o bonya bɛ anw ka kira Muhamadu ka bonya don an tugura ale dɔ fɛ n'o tɛ bonya si tɛ anw kan n'o tɛ e t'anw wele ka na yan bi n'o tɛ anw tɛ taa Maka n'o tɛ an diɲɛ foyi la donc o de anw ka ɲɛnamaya de o bɛ taa tɔgɔ ma bi k'a nɛni kisɛ bilen la président e yɛrɛ bi nɛni an b'a bi ala k'i sɔn sabu ale bɛ ka taa fɛ i tɛ maa si jaabi o de y'a to i bɛ nin yɔrɔ in na bi nka maaw ka danaya fɛn n'o ye an ka kira ye diinɛ sira fɛ ka maa dɔw sɔrɔ jamana kɔnɔ minnu b'o buruja k'o lakari k'olu kɛ sangawuli ye o kan président an b'a ɲini i ka kuma i ka juge fɛ magistrat fɛ procureur fɛ parce que n'anw ko an b'a kɛ don o don plainte dɔ ye a laban an sen bɛ fɛn min kan a b'a ɲɔgɔn kɛ ɲɛ autorités ka ju jɔyɔrɔ la ka fusere o dan na o ɲɔ bɛ kɛ ɲɛ kosɛbɛ bi président jamana kɔnɔna na président an b'i fo ko fila la fɔlɔ salon sunkalo ani sala siniko i ye initiative dɔ ta ko sunkalo solidarité président silamɛw ye nafa sɔrɔ a la jamanadenw ye nafa sɔrɔ a la an b'a deli ala fɛ a ka kɛ ko ye min bɛ continuer ani filanan
i ka ministre de la réconciliation a ka mission d'appui à la réconciliation Mali kɔnɔ n'o ye Cɛbɛli Kabe ye président a ɲinina Haut Conseil ka don a la Mali région bɛɛ la o foli an b'o k'i ye Haut Conseil b'a la de Kidal a k'a ye o kosɔn Haut Conseil ko n'a sera an k'a ɲini i fɛ anw fana b'an porter volontaire k'i dɛmɛ président i ye sigi ka kuma caman kɛ jamana kɔnɔ ni jamana denw ye sigi ka kuma a ti ban an b'a ɲini i fɛ Haut Conseil ni diinɛ tɔw tɔgɔ la an tun y'i ka premier ministre rencontré un moment siɲɛ fila an y'a ɲini toujours président i ka dialogue dayɛlɛ i bɛ ka kɛ dɛ an b'a ɲini k'a dayɛlɛ ni jamana den bɛɛ ye minnu bɛ kɔnɔna na minnu bɛ kɛnɛmana na minnu fɛ sigi ka kuma n'a bɛ jamana basigi a bɛ na ni kɔlɔsuma ye n'a ti tiɲɛni kɛ n'a bɛ se ka na ni bɛn ye ka kɛlɛɲɛ consolidé hali bi ka fara i kan i k'i bolo fila dayɛlɛ hali bi malidenw ye minnu bɛ kɔnɔ minnu bɛ kɛnɛma i k'a dayɛlɛ bɛɛ ye an bɛɛ ka jɛ ka fara i kan ka se ka sigi ka kuma an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɔgɔn faamuya ka don dɛgɛli fɛ ka bɔ dɛgɛli fɛ pour que crise min bɛ yen ani jugu min bɛ yen n'o ye an bɛɛ ennemi commun ye an ka se k'an kɔkɔ da o la président nin ye mali silamɛw ka cikan na kumabaw ye ka ala deli sa jama bɛ ala bolo ala k'a daari i ma jamana ye ala k'a basigi. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɔnɔna na jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u ye bɔlɔlɔ sira la u ka kibaruyajilaw u ye bataki dɔ ci kɛrɛnkɛrɛnnenya la wulikajɔ minnu kɛra ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan a kɛra se ani damayira waati ye kunun ni kunnasinigo min ye armée ye Kayi ale dugu kɔnɔna na n'a kɛrɛfɛ dugu la armée ye wulikajɔ kɛ sa bamancɔlen tugawale kabaw kɔni k'olu gosi ni marafaw ye min ye pankuru fana ye ale fana ka wulikajɔ yira o ko la baro kɛlɛtigi ko sa ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko wulikajɔ ninnu bɛ sen na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na sanfɛ ani duguma min ye armée ye dɔ bɛ se ka fara ale ka wulikajɔ kan fala ye duguden caman Mali kɔnɔna na u y'an wele ko min ye bamanciwale kɛbaw kɛlen don ka layidu di bi ko u t'u ka jakaw minɛ dugu dɔw la ko k'u ka 7,000,000 fara ɲɔgɔn kan dɔw ko ko ta ye ɲɔ ye dɔw ta ye malo ye a bɛɛ lajɛlen ko bi ko juma ma jigin Segu mara b'a la Kayi mara b'a la Kulukoro mara b'a la min ye Sikaso mara bɛ a la kunungo yɛrɛ yen guwanna kosɛbɛ min ye Kolobugukaw fɛ yen fala ye donsow n'u karila ɲɔgɔn na ye kosɛbɛ a ko guwanna nka min ye dugudenw ye olu caman y'a yira sa k'a fɔ nin waati in kɔni na ni gouvernement ma fɛɛrɛ tigɛ fala ye e ko ninnu tɛ ka taa wari minɛ jamana yen fanw fɛ ka na fanga kɛlɛ wa 7,000,000 8,000,000 10,000,000 hali 31 tɛmɛnen u ye dugu dɔw yamaruya ka ɲɛnajɛ kɛ fala ye ko f'u ka wari de di dɔw ye 100,000 di dɔw ye 40 di gouvernement kan k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɔrɔ cogo min ni dugu minnu bɛ se ka lakana cogo min na tajiko ta nasira fɛ fala ye an kun ye lycée Cabral maaw ka tajiko kuma fɔ proviseur ani école karamɔgɔw u ko k'olu tɛ kalan kɛ wula fɛ ko kalan tɛ kɛ Cabral la wula fɛ ko Cabral ye lycée belebele ko nka ko tajiko gɛlɛya kɔni m'u bali fiyewu u ka se ka kalan kɛ Cabral kɔnɔna na proviseur ale ni école karamɔgɔ min n'o ye Mohamed Jara ye an b'u fo u ka laseli la n'o tɛ tajiko k'a ka gɛlɛ dɛ a kɔni n'a gɛlɛya ta bɛɛ u bɛ k'u cɛsiri yaasa kalan ka se ka kɛ denmisɛnw kunna Cabral ale kɔnɔna na kunungo jɛkulu minnu bɛ yen n'olu sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la tajiko yɛrɛ kunna u ko ko nin ye a tile 2 ye taji min ye citerne 400 o sera ka don Bamakɔ kɔnɔna na jɛkulu in n'o o ɲɛmaaya yɛrɛ bɛ Segu Jɛku maaw bolo fala ye olu ka baara a bɛ lawaleya terrain kan ni maa minnu ye o ye douanelakaw ka service technique maaw ye direction générale du commerce et de la concurrence DGCC olu ka maaw nka min ye citerne fɛn fɛn bɛ na sa n'olu nana kunungo a bɛɛ lajɛlen sɛnsɛnra ka taa don min ye parking ale kɔnɔna na douanelakaw fɛ yen citerne 400 a n'a minɛnw bɛɛ lajɛlen o de la sa u nalen DGCC maaw olu bɛ wele ani polisilakaw yaasa min ye taji ninnu ye u b'u sɛnsɛn cogo min na ka taga n'u ye dɔɔni dɔɔni ka t'u bila taji feerelaw ka yɔrɔ la n'o ye station ye jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ani Bamakɔ kɔnɔna na nin ye kunungo minnu nana tilegan fɛ n'olu bɛ ka taa don douane ale kuru kɔnɔna na baaraw bɛ se ka daminɛ cogo min na ka kɛ ni DGCC directeur ye ale ka laseli ye bataki min n'a y'a caman kunu n'o ye Gédéon Danbele ye an b'a n'a ka baarakɛlaw fo fala ye ka douane maaw fana fo nka a bɛna ta min ye sira caman bɛ yen dugu caman bɛ yen bi fala ye taji ko a sɔngɔ gɛlɛyalen don ye taji yɛrɛ tɛ ka ye yɔrɔ dɔw yɛrɛ la fiyewu kuma tɛ maaw ka taa san donc dugu caman bɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko degun bɛ olu kan fala ye an y'a mɛn kunungo
min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu n'o ye forum des organisations de la société civile ye ko olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ koyi. Lamini Kulibali ale de taara u ka tɔn fɛ sa k'ale bila forum des organisations de la société civile kunna, kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Bakari Dumbuya ye ministre kɔrɔ don, baara ni baaradege ministre, ale ka tɔn bolofara maaw ye ninnu ye fala ye. U y'a yira sa ko maa kofɔlen min talen filɛ nin ye, danaya b'a kan, u bɛɛ lajɛlen y'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Baara min dira a ma fasodenw ka tɔnjɛkulu tɔgɔ la, ale ni baɲumankɛ minnu ye an yɛrɛ ka jamana ta olu tɔgɔ la, k'a k'a cɛsiri a bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na. Bi in na ko téléphone portable y'an ka gɛrɛnw ci, an ka gɛrɛnna baaraw n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ an bɛ bɔ an bɛ taa an sigi, an bɛ tɔnko kuma fɔ, an bɛ laadako kuma fɔ, an b'an yɛrɛ ka kumaw fɔ fala ye, an bɛ baabu ta an b'o bɔ k'o bin. Min ye bi ko gɛrɛnw kɔni yɛlɛmana ko ye WhatsApp de bɛ yen, min ye réseaux sociaux ye olu nana ka na gɛrɛn baaraw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ, nafa yɛrɛ t'a la tuguni. N'i tɛ yen an b'i ka kuma kɛ, nka n'i nana i bɛ téléphone minɛ k'i sigi an kɛrɛfɛ Bamakɔ kɔnɔna na bi gɛrɛn ka dɔgɔ, maa minnu b'u sigi k'u da don faso kuma na, denmisɛnninlakaw yɛrɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan tuguni, zanni gele-gele bɛɛ lajɛlen miirilen don kogola la, i b'a fɔ ko maa minnu bɛ ka fɛlɛ bɔ, min ye kumaw kɔni tɛ se ka kɛ, baabu tɛ kɛ, kuma tɛ sara ɲɔgɔn na, bɛɛ lajɛlen kurulen don i ka téléphone ka gɛrɛn na k'i kɔ don ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn filɛ, maa si tɛ kuma maa fɛ, ni tɛ sigira n'Ala ma farati ni tasuma ɲagalen don fala ye, o bɛ sisi ka ban k'a sɔrɔ an ma premier min kuma tɛ a tɔw ma. Gɛrɛn kɔnɔnaw la bi baabu minnu bɛ sigi sen kan ye kosɛbɛ, o ye nin ye wa Trump ko cogo di, min ye Macron ninnu ye mun fɔ tuguni, Pretoria ye mun ye, jeliw ko cogo di, ngaraw ko cogo di, min ye ɲɔgɔlɔnbɔlaw bɛ ka mun de fɔ bi, fɛɛrɛ jumɛnw tigɛlen don sifinnakaw bolo, diɲɛ kibaruyaw, diɲɛ ko ale ni ko minnu bɛ yen ni nafa t'olu la kosɛbɛ jamana ma a yiriwali ma, k'a sɔrɔ fɔlɔ fala ye ko gɛrɛn kun ye miirina ye fɔyɔrɔba ye, gɛrɛn kun ye ɲɔgɔn faamuya yɔrɔba ye, kɛlɛban yɔrɔ tun don, ne sira cogo min ne de b'o dɔn, n'i nana n teriw cɛla fala ye gɛrɛn na, n b'a fɔ vraiment aw ka muso ye n dɔɔrɔ, surɔ ma se ka sunɔgɔ a bolo, teriw bɛ fara ɲɔgɔn kan, u t'a nɔfɛ ka kuma fɛ, dɔw fana bɛ na vraiment surɔ kɔni aw fa ani bana sira, n'o y'o kuma fɔ, b'a fɔ ko bana sugu jumɛn b'a la, maa dɔ b'a fɔ ko ne bɛ nin dɔn, anw de la ka nin fura in kɛ, a y'a lajɛ an ka taa ka cɛkɔrɔba lajɛ, walayi ko ka taa bɔ maa ye bi, ka taa maa kungo la, ni sanga yɛrɛ kɛra, k'a bɛɛ lajɛlen ye nɛgɛjurunin ye k'a ci, Ala ka hinɛ a la, ripu, ko n'an ma farati, an bɛɛ bɛ ripu k'a sɔrɔ an ma ɲɔgɔn ye, an ka adamadenyaw bɛɛ lajɛlen minɛ na tiɲɛ, wa fala ye ko ni dumuni sigira, denmisɛnninw bɔlen ekɔli la ni téléphone b'u bolo, u bɛ girin o de ka fɔlɔ, dumuni yɛrɛ ti kɛ fo ka t'o suma, u taa waati ekɔli la tuma min, bɛɛ bɛ lɔgɔmaya kelen ta, ko n'o yɛrɛ tara kuma dɔw la yɛrɛ, su bɛ ten, tile bɛ ten, maaw n'a bɛ si, u n'a bɛ wuli, ko wa ko min ye téléphone ye, an taabolow, an ka tabiyaw, an ka adamadenyaw, an ka maanifinya kɛcogo ani y'an kanu min tun b'an fɛ yen, n'o y'a sɔrɔ yɔrɔjanw a y'olu surunya, bi na anw minnu bɛ ɲɔgɔn kan yan fala ye, an bɛɛ lajɛlen k'an pereseli, a bila ka na téléphone fɛ, a ci ka na, a dépôt kɛ n kun, min ye e tɛ se ka vocal kɛ wa, e t'a dɔn ko ne ɲɛ gannen don wa, walayi o b'a sɔrɔ o fana tigi sigilen, o tɛ ka dɔwɛrɛ lajɛ koyi, ɲɔgɔlɔ, o tɛ ka dɔwɛrɛ lajɛ koyi, ɲɔgɔn kɔrɔfɔ, o tɛ ka dɔwɛrɛ lajɛ koyi, dɔ kibaruya jugu, dɔ taabolo jugu, ko k'a sɔrɔ diɲɛ fan dɔw fɛ bi fala ye, sifinnakaw, denmisɛnninlakaw, maa minnu bɛ ko kunna, olu ye bɔlɔlɔsira kɛ tɔnɔbɔyɔrɔ ye, u bɛ baaraw baara k'a kan, u bɛ dɔ sɔrɔ a la, u bɛ dɔ ɲini a la, fɛɛrɛ minnu sigilen don ka se k'a tɔnɔmada, olu bɛ k'olu baaraw kɛ bi, WhatsApp groupe olu caman kɔnɔna na bi, sanni feerew sugu olu sigilen don dɔw bolo, olu bɛ k'u ta tɔnɔ bɔ, Mali yɛrɛ kɔnɔ yan bi, kunnafonidilaw, ɲɔgɔlɔnbɔlaw, min ye dɔnkilidalaw ye, k'olu ye ko in faamu bɛɛ lajɛlen ɲɛ, sabula olu b'a dɔn k'a fɔ sɔrɔ min b'a ko kunna, anw tɔw sa, anw kɔni ka forfait de bɛ ta sa, ka tugu olu nɔfɛ, u ye ɲuman fɔ sa o, u ye juguman fɔ sa o, o jogo min b'o la o, k'an bɛ ka o bɛɛ de k'an taabolo ye, n'an ma fɛɛrɛ minɛ, ko min ye téléphone ye, a kɔlɔlɔ a bɛna bonya don nataw kɔnɔna na, an ka du n'an ka sigidaw, wa min y'an ka kalanw n'an ka adamadenya taabolow ye, olu bɛɛ lajɛlen minɛ na tiɲɛ. Maa dɔw ko n'o ma ɲɛ o kɔ fala ye, ni bɛɛ bɛ téléphone de kan, jogo ɲumanya waleyaw ka sigi a kan, baarakɛcogo ka sigi a kan, denmisɛnninw ka kalanw ka sigi a kan, somɔgɔw ni baw u k'u hakili to téléphone b'u denw bolo, u bɛ ka yɔrɔ mun ni mun lajɛ, u k'u janto u ka denbayaw la, yaasa an ka siniɲɛsigi o bɛ se ka sinsin cogo di, an ka tabiyaw, an ka maanifinya kɛcogo olu kana taa min ye ngalama na. Nin ye kibaruya ye fala ye, Sijo Tamani ka hakili jagabɔ a n'an yɛrɛ ka fara an kan ka kɛ ni téléphone kɔlɔlɔ min bɛ an ka sigidaw la bi, n'a kɛlen don k'an ka gɛrɛnw tiɲɛ, k'an ka tabiyaw n'an ka maanifinya cogoyaw tiɲɛ, wala an ka baaraw a kɛlen don k'olu bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Fala an bɛ taa Kayiba Jabate, donna kelen ani bɔda kelen,
kayi lycée public n'o bɛ kayindikaw fɛ n'o ye bakɔfɛla ye min ye ANASER ye a taara cun ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin kalo in tile 14 pano n'o ye sirabanga pano ye pano de signalisation u taara o di den fila di kayindi lycée maaw ma fala ye jateminɛlikɛla min kɛ ni min ye yaasa ka se ka kow bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ u y'o fana sigi sen kan waleya in senfɛ sa ekɔliden 150 kalangɛrɛlu kunna sirabaga kasara ale kɔlɔlɔw la waleya in kɛkun ye min ye denmisɛnninlakaw bɛ se cogo min na ka faamuyali kɛ kalanso kɔnɔna ani sirabaw kan yaasa lycée fana ɲɛmaa olu fana ka se k'a dɔn baara bɛ kɛ cogo min laɲini kɛra ANASER fɛ ANASER an b'a fɔ fala ye sabula an ka jeu concours u ye casque 5 d'an ma cɛ nana ta dɛ samasa telimani bolila ale ma gagné kunu a nana ka casque ta ka taa n'a ye maa minnu bɛ ni lujura b'olu la fala ye halisa ANASER a taara cu kulukorokaw fana fɛ yen lujurabaatɔw ka kalanko kunna sirabaga kasara u bɛ se k'u yɛrɛ tagama ma cogo min na kalan in min ye lujuratɔ maa 50 ɲɔgɔnna ye ANASER bolofara bɛ kulukorokaw fɛ yen ale ni lujuratɔw ka fédération bolofara min bɛ fala ye olu de farala ɲɔgɔn kan sa ka nin hakili jagabɔ baro in sigi sen kan yaasa sirabaga kasara u fana bɛ se ka kisi a ma cogo min na waleya in kɔni kɛkun ye min ye maa minnu bɛ yen ni mobili moto bɛ olu bolo olu ka se ka dɛmɛ nin waati in kɔnɔna na ka kɛ ni furancɛla caman ɲɛmaaw olu ka laɲini ye yorosokaw fɛ musow faralen don ɲɔgɔn kan yaasa ka bolomayɛlɛmaw k'olu baaraw kɛ muso 20 ɲɔgɔnna safunɛ dilan olu kalanna o la kununko min ye baara in ye ale ye tali kɛ yɛlɛma hɔrɔnya kura sɔrɔli hukumu kɔnɔna na min ye safunɛ mugu safunɛ ji ani safunɛ kabakurunin k'u dege olu bɛɛ lajɛlen dilanni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye yorosokaw fɛ yen baara in sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow yɛrɛ bɛ se ka tɔnɔmadaw kɛ cogo min na ka se ka waleyaw kɛ cogo min na u ka sigidaw kɔnɔna na wa min ye baara in ye sa ko ni ala sɔnna a ma jɛkulu minnu y'a sigi sen kan n'o ye baɲumankɛ adeliyo ye ale ni PASAF 3 ka taa se programme kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don ka se ka mɔgɔw dɛmɛ n'o ye fondation association ye ale ka dɛmɛ bɛ nin ko in na kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya yoroso musow olu kan ka dege nin baara in na kosɛbɛ an bɛ segin ka taa Kayiba Jabate fala ye polisiw olu bɛ wuli ka jɔ la ye i b'a dɔn k'a fɔ min ye Kayi polisi directeur régional ye ale ti ko fɔ maa ye tuguni n'o ye contrôleur principal de police Tapa Uri Demba Jalo ye kabini ale kɔni bilara Kayi polisi direction kunna a ko ko kokajɛ in ye mun ye fala ye n'i y'a ta i b'a bila i yɔrɔ bɛ ɲini min ye Tapa n'a ka maaw ye polisiso min b'a ka yamaruya kɔnɔna na Kayi n'a marabolo n'a tɛnkuntugu n'a bolomada dugu la ka taa se fo wɔlɔfɔw fɛ yen fala ye baara in a y'a ɲɛfɔ bɛɛ ye polisilaka bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ kɛ brigade bɛ munumunu salo kɛ min ye ko in ye k'a ɲɛɲini ka kɛ ni polisi directeur ba n'o ye contrôleur général de police Yusu Kone ka laɲini ye ka tɛmɛ ministre Dawudu o ka laseliw fɛ a yira sa k'a fɔ nin waati laban in na min ye commissaire de police Mamutu Kone a n'a ka dankan n'o ye Siriyaya Jabate ye polisiso filanan bɛ Kayikaw fɛ fala ye olu ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan k'a ye k'a fɔ maa dɔw bɛ yen olu yɛrɛ kɛ n ko jamana in ka di dɛ fala ye u yɛrɛ kɛ mairie baarakɛla ni impôt baarakɛlaw ye olu fana bɛ taa mɔgɔw gosi u hakili la don o don mun kɛra sɛgɛsɛgɛli senfɛ maa kelen minɛna sa ale tɔgɔ ye BT si bɛ san 29 na a bɛ Kayi legal segukaw fɛ Kayiba o kɔrɔ ba kɔfɛla fala ye ale de kɔni kun ye yɛlɛma sa k'i kɛ maa min ye sugu min ye maa dɔw b'a bolo a y'a yɛrɛ kɛ mairie baarakɛla ye dɔw bolo a y'i yɛrɛ kɛ impôt baarakɛla ye a b'i ka téléphone de jateminɛ ani ka butigi fala ye maa minnu bɛ n'olu ka sɔrɔ man ca sa a b'a fɔ olu ɲɛna téléphone sira fɛ ayiwa k'a bɛ kelen e dun b'a dɔn k'a fɔ e tɛ ka juru sara impôt b'i la a mɛnna i tɛ ka na wari sara i t'a lajɛ ne ka numéro filɛ nin ye i ka n gero wa fala olu b'a suru a kun n'a y'o minɛ impôt tɔgɔ la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ nafɛn feere ni fɛn misɛnmanin feerew kɛ fala ye a bɛ t'olu fana nɔfɛ aw yɛrɛ fana aw sigilen don nin yɔrɔ ninnu na a b'a dɔn k'a fɔ nin man ka kɛ mairie tɛ fɛ k'aw minɛ sa nka a ye n ka numéro filɛ nin ye n ka téléphone numéro filɛ a ye n gɔngɔn n'a ye fala cɛ de nana t'o la sa don tɛ bila tile tɛ bila fo maa dɔ wulila sa k'a fɔ ko a bana ta nin téléphone numéro tigi in tɛ mairie baarakɛla ye koyi wa impôt maa fana tɛ olu de taara sa ka t'u ta da bɔgɔ jeninnen kan Tapa ye deuxième arrondissement maaw wele Kayindikaw fɛ yen k'u ka wuli ka jɔ kɛ fala ye k'u bolo la ni maa kofɔlen kan i b'a dɔn k'a fɔ Kayi kɔni n'i ye pɔn tigɛ ka ban sugu bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ yen an yɛrɛ ka téléphone feerelaw b'a yɔrɔ la yen an b'u fo k'u waleɲuman dɔn
min ye kamaleri nana to na sa fo kalo tile 12 n'o ye ni janvier kalo tile 12 ye san 2026 u taara a ɲini meri kunda ka taa ɲini impôt kunda a bugunatigɛ a n'a ka fɛnw brigade fana y'i kamaw bɔ sa ka fɛɛrɛw sigi fan bɛɛ lajɛlen fɛ wo tɛ wo ye u y'a ɲini fo ka t'u bolo da BK kan BT kan wo fala ye a minɛlen min ye tile 2 don o don ɲininkali busamisɛn o bɛ gwala pomsɛrlakaw fɛ janvier kalo tile 14 fala ye a ye jɔngola fɛ u ye papier d'a kan k'a bila ka taa tribunal de grande instance la kayikaw fɛ yen baara k'a kɛcogo ɲɛna min ye kamalen ye a na taa tɔ ɲɛfɔ ani maa minnu dogolen don a bolo a n'olu danŋɛnɛmaya ye polisi directeur général n'o ye Tapa Uri Demba Jalo ye a n'a ka cɛdenw ko k'u fo ni wulikajɔ ni nin sɔminjɛnya in na Tapa ale ti da a ti sunɔgɔ o saa kalo 12 fala ye n'i y'a kɔri a b'a jaabi min ye baara ye ko a ɲɛna kosɛbɛ k'a b'u fo ka kɛ ni u ka directeur ba n'o o ye contrôleur général de police inspecteur général de police Youssou Kone k'a b'u fo o hukumu kɔnɔna fala ye ale ni polisi directeur ka direction sɛbɛnnen no yɔrɔ min na n'o ye ministre so ye Dawudu k'a b'u fo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sisan an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan fala ye coupe d'Afrique bɛ ka s'a banyɔrɔ ni ala sɔnna a ma sini Nigeria ni Egypte olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ farikolo ɲɛ fitininin kɛnɛ kan n'o ye finalicinin ye yaasa ka se ka zira tɛ de ni min kɛra zira de tɛ d'o ma Senegal ni Maroc ni min cira o ta tɛ kɛ warijɛ ye ni min cira o ta ni min ye se sɔrɔ o ta bɛ kɛ sanu ye fala ye coupe d'Afrique kɔlɔlɔ bolila jamana caman kan Mali yɛrɛ y'i sen sɔrɔ a ko la koyi janvier kalo tile 13 Mali fédération ni ale bureau ba maa ye maa 19 ye taa ye walan sɛmɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko olu sen tɛ nin ko in na tuguni o b'a yira sa k'a fɔ min ye Mamutu Ture Bavier ye ni ale yɛrɛ minɛnen don nin waati na n'a bɛ kaso la fala ye hali n'a sɔrɔ a bɛ clinique dɔ kɔnɔna na ale ka mandat n'o ye danaya mun taara ka d'a kan o bɛ kɛ o bannen ye ka kɛ n'u ka sariyaw ye tiɲɛ don nin waati na bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la nka min ye maa 10 kɔni mana bɔ 19 la fala ye n'a fɔra ka taa ɲɔgɔn ye ko ka hakɛ ɲini o sɔrɔ man di Mamutu Ture Bavier ale yɛrɛ kun danaya kun taara ka d'a kan utu kalo san 2023 k'a kɛ fédération ɲɛmaa ye hali n'a sɔrɔ a y'a sɔrɔ a bɛ kaso la wa min ye Bavier ye sa sariyaw la a kun ka baara kun kan ka ban utu kalo san 2027 min ye Mamutu Ture Bavier ye ale tɛna taa o la tuguni sabula a ka tɔn kɔnɔna na maa 10 belebelebaw olu y'a yira sa k'a fɔ k'u ye walan sɛmɛ o la a kun yera k'a fɔ nin waati laban in na wulikajɔw tun bɛ sen na k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ baara yɛrɛ bɛna taa sira min fɛ maaw balila ka min ye o ye k'a fɔ kuma cayalen don sariyatigiw Bavier masurunamaw bɛɛ lajɛlen bɛ k'a sama ka taa dɔw ko ka assemblée générale kɛ ko yaasa ka maa minnu bɔra ye k'olu nɔrɔ bila n'o ye maa 10 ye dɔw fana ko k'o tɛ se ka kɛ k'u ye sariya min sigi o senfɛ k'o tɛ sariya ye an y'an t'o la min ye farikolo ɲɛnajɛ tɔnjɛkulu in yɛrɛ ye ale secrétaire général o tun ye bataki bɔ k'u kana ko ka ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye in koba 3 tun b'a kɔnɔ fɛɛrɛ minnu kɛra sa n'u taara coupe d'Afrique la ko ka o ɲɛfɔ baara minnu kan ka boloda u bolo coupe d'Afrique kɔfɛ ale ni n'u hakilina bɛ se ka jagabɔ fɛn minnu na o kun papier bɔra ka bin o papier min bɔra ka bin maaw y'a ye k'a fɔ k'o tɛ sariya ye kuma cayara tuguni bɔlɔlɔ sanfɛ sariya ko ni jateminɛ ko nana kɛ maa 10 min ye walan sɛmɛ fala ye f'olu k'u ka sɛbɛn ci ka taa fédération na k'a yirula k'a fɔ anw filɛ nin ye an d'a la bi an d'a la sini o sɛbɛn de bi ta sa k'o di ministre ma fédération secrétaire général ale yɛrɛ fana bɛ lakodɔnni kɛ FIFA maaw la k'a yira k'a fɔ ayiwa anw fɛ yan maa 10 ye walan sɛmɛ ko ya ko de bɛ cogo di o la sa min ye FIFA ni CAF ye olu bɛ jateminɛ kɛ ni kɔnɔ de kan ka si u ni ministre bɛ kuma sabula ministre de bɛ yamaruya di fédération ma ale k'ale jɔyɔrɔ fa fala ye o ko hukumu kɔnɔna na sa bi min ye Mamutu Ture Bavier ye min ye Sidibé Magasa ye ale tun bolo sa k'u na se ka mɔnɔbɔ kɛ maa 10 in kɔfɛ sariya min bɛ yen o sariya de ma se ka sigi sen kelen kan nka an nana bali ka mun ye fala ye a yɛrɛ k'a fɔ sa ko min ye fédération yɛrɛ sariya minnu sigira kɔsa in na ja bɛɛ ma jɛ o sariyaw yɛrɛ ma koyi sariya minnu fɔra ni baara min kɛra u ka assemblée générale extraordinaire senfɛ ani jama bɛnna min kan olu ma taa bila sɛbɛnw kɔnɔna na majɛ min yera o la sa o ko kɔni kuma cayalen don bi yaasa ka se ka Bavier nɔrɔ bila maaw kɛlen don ka wuli ka jɔ boloda ka ban min ye ŋunuŋunu kumaw bɛ ka fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta lakali k'i ka maa labɛn cɛbɔ minnu bɛ bi
n'olu tɔgɔ kɔni bɛ maaw da kɛrɛnkɛrɛnna bɔlɔlɔ sira fɛ walima ni majamu bɛ ka taga ɲɛsin olu ma fala yi o maa fɔlɔ o ye Bukari Sidibe u b'ale wele ko kɔlɔn Stade Malien jɔyɔrɔba b'a bolo kɔnɔna na fédération yɛrɛ fala yi a ye vice président ya k'a kɔnɔna na ka tɛmɛ koyi san 2019 kana se san 2011 ma a y'a kɛ o waati 2013 kana se 2016 ma a y'a kɛ o waati min ye fédération yɛrɛ a y'o kɛ waati min o y'a sɔrɔ Stade Malien fana o tɔn ɲɛmaaya b'a bolo san 2010 kana se san 2016 ma wa a kɛra Mali ka lasigiden so ye Émirats Arabukaw fɛ yen san 2016 kana se san 2021 ma a filanan min bɛ yen n'o tɔgɔ bɛ ka fɔ nin ko in na o ye Isaka Jakite ye Isaka Jakite min ye fédération yɛrɛ kɔnɔna na bi fala yi fɛn fɛn kan ka kɛ majirali la n'o ye marketing ni sɔngɔ ɲini ni maaw la nali ye ale ye o maa ye janvier kalo tile 13 a fana ye walan sɛmɛ k'a yira sa k'a fɔ ko a bɔra bɔlɔlɔ sanfɛ ale de kɔni ka majamu bɛ ka kɛ ka kosɛbɛ min ye kunu ni kunasira ye min jateminɛ maa sabanan min tɔgɔ b'u da o ye Sala Babi ye Sala Babi ale fana ye vice président kɛ min ye fédération kɔnɔna na fala yi jɔyɔrɔba a y'o fana sɔrɔ fédération in kɔnɔna na fédération ni kafu mɔgɔw u b'a dɔn k'a fɔ maa min ye Sala Babi ye nin waati na Tɔnbukutu ligi o ɲɛmaaya de bɛ a bolo ninnu kɔni tɔgɔ de bɛ maaw da fan bɛɛ lajɛlen fɛ waleya in yɛrɛ wolola mun na min ye Mali ye ale min binna fala yi Sénégal ale ɲɛkɔrɔ kan kɛnɛ ka 1-0 o kuma de cayara wa fala an ye kibaruya min fana sɔrɔ min ye dege karamɔgɔ min n'o bilara an ka jamana kunna n'o ye Belgiquekaw ka den ye Thomsen Sifu ko ale yɛrɛ min bɛ bilara Aigle kunna utu kalo san 2024 fo kana se nin waati ma sa ko ale kɔni ka contrat bɛ sen na contrat in kan ka ban utu nata tile 31 nka fala ko kabini Coupe d'Afrique banna dɛ tɔmu de ni fédération maasi ma kuma talen nɔ i da ka so Belgique ko kuma tɛ ka tɛmɛ ani fédération ɲɛmaa si cɛ a b'a ka so kunungo kibaruyaw olu y'a yira k'a fɔ min ye Sidibekayi Magasa ye ale welela Sidibekayi Magasa tɛ maa wɛrɛ fala yi fédération malienne de football yi a secrétaire général a yirala sa k'a fɔ ko weleli kɔni sen fɛ maaw de y'a yira sa k'a fɔ k'a bɛ ka baara min kɛ n'o ye fédération yɛrɛ secrétaire général ye fala yi ko papier t'a la koyi an ye kibaruya mɛn cogo min k'a weleli k'a fɔra k'a kana ni papier min b'a yira k'a fɔ k'a ye fédération secrétaire général ye sabula fala yi ni tɔw kala bɛ ta olu ye k'olu sigi président de bɛ ale ta k'a sɛbɛn kɛ a dun y'a sɔrɔ Baviye bɛ kaso la a tɛ se ka sɛbɛn fasiri ka signature kɛ ka di maa ma o papier de ma sɔrɔ a kɔni welela kunungo wa ko min ye fédération fana ye ale kɔni ye fɛn fɛn kɛ fédération tɔgɔ la sa a bɛ n'a fɔ o bɛɛ taara ji fɛ sabula a y'o baara min kɛ o baara ale n'o yamaruyalen tɛ bi fana kuma caman bɛ ka fɔ ko fédération cikun kɛra min ye ko jamana kan ka Mali kan ka wari mun sɔrɔ ni kafu kan ka o di ko o de kunbɛli ko don o kunbɛli ko kɔni maa tɛ se k'o fɔ sabula kabini bi ma se Mali gouvernement ma i bolo don nin wari in kɔrɔ n'a nana fédération transition kɔni u m'u bolo don wari in kɔrɔ fala ye n'a nana fédération tun b'a kɛ cogo min ka d'a ye k'a sɔrɔ laada la a kan ka taa jamana wagane de kɔnɔ jamana ye musaka min don fɛn na o bɛ bɔ a la a tɔ bɛ sɔrɔ ka di balontannaw ma u b'u ka baara kɛ n'a ye sariyatigiw ye min fɔ an ye nka nin waati in na o kuma fana talen don kana don a la Sidibekayi ka minɛli kɔfɛ Baviye fana bɛ minɛnen don nin waati in na min ye fédération tɔ ko k'a bɛna kɛ cogo di don nataw la maa hakilimaw ni jateminɛlikɛlaw kɔni ko in nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fanda ye min ye fédération secrétaire général ye secrétariat général ye maa minnu ye démission kɛ u bɛ t'u ka papiyew yamaruyaw da ye k'a yira k'a fɔ k'u bɔra a la fɔlɔ n'o latigɛra o bɛ ci FIFA ma ani CAF ma olu de bɛ kɛrɛnkɛrɛnna CAF ma o de bɛ sɔrɔ ka jateminɛ kɛ ni min kan ka kɛ ka bɛn ni ministère des sports o fana ka ɲininkali ye sabula a tɛ taa o kɔ cogoya si la an b'o dakun la nin waati na nin ye kuma misɛnw ye fala ye an ye minnu sɔrɔ ani an ye minnu dɔw sɛgɛsɛgɛ ka se k'an bolo da ko tiɲɛ kan yanni faamaw olu ka bɔ ka kuma sabula officiellement nin bɛɛ bɛ ka fɔ nka officiellement fédération secrétariat général ma kuma fɔlɔ ministère ma kuma fɔlɔ nka nin ko ninnu kɔni bɛɛ bɛ sen na wa nin fana bɛɛ lajɛlen lawaleyalen don dɛ fala ye k'a fɔ ko tiɲɛw tɛ tiɲɛw don dɛ k'a fɔ ko mɔgɔ dɔ de bɔra k'a fɔ ko nin ko in de kɛra a filɛ nin ye fɔlɔ an m'o mɛn fɔlɔ fana an k'a fɔ a fɔcogo la nka hali n'a sɔrɔ tiɲɛ don parce que kunungo Sidibekayi tun ye